Tumani Jabate a tɔgɔ tun ye kɔba ani babaw tigɛ k'o kun kɛ korafɔ ye. Kora, o ye musique instrument ye mun kɔni dɔnnen don kosɛbɛ. Wa nin tun ye a tile damadɔni ye k'a fɔ ko Tumani Jabate, ale tun dalen bɛ Mali faaba Bamako dɔgɔtɔrɔsoba dɔ la k'o kun kɛ furakɛli ye. O yɛrɛ mun kosɔn, a dencɛ a Sidiki Jabate, ale tun bɛ to ka to a kɛrɛfɛ ani ka si a kɔrɔ yɛrɛ walasa k'i hakilina to a la. Tumani Jabate, ale fatura ka si to sanji 58 na. Musique seko ani dɔnko, dɔnkiliko ta fan fɛ, a kɔni dɔnnen don kosɛbɛ. Wa a tɔgɔ kɔni, o ye yɔrɔbaw kɔni sɔrɔ, sabula k'a kɛ a ka korafɔ ye, a kɔni tun ye Grammy Awards 3 ɲɔgɔn sɔrɔ, ni o ye dɔnkilida seko ani dɔnko jɔnjɔn bɛɛ la belebele ye mun kɔdɔnnen don kosɛbɛ diɲɛ kɔnɔna la. Tumani Jabate, ale kɔni tun ye fɔli daminɛ kabini a cini. Wa a fatulen nin waati la, a kɔni ye dencɛw kɔni to a kɔ ani denmusow, olu minnu kɔni ni olu dɔnnen don kosɛbɛ seko ani dɔnko baara kɔnɔna la. Olu cɛma mun kɔni dɔnnen don kosɛbɛ, o ye Sidiki Jabate ye, ni ale dɔnnen don korafɔ la ani dɔnkilida la. A kɔni siga tɛ k'a fɔ ko a denkɛw ani a denmusow, k'olu kɔni bɛna Tumani Jabate ale kɔni jɔyɔrɔ fa. George Atino, Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.